Ayiwa an taara an nana dantigɛli caman kɛ o la an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka bɛn ni aw ka wagati cogoya ye sigidaw cogoya la foli ni tani dilen kɔ aw ma an y'o de fɔ aw ɲɛna hali bi an bɛ an ka émission tɔ kɔnɔ n'o ye furu kɔnɔna la senboli walima kunboli minnu bɛ kɛ ka se ka faamuyali di aw ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔna la sabula a bɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen na nka an caman bɛ yen an t'a dɔn a bɛ kɛ kun min na o kuma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn danti foli min na an y'a fɔ an ni maa minnu bɛ ka jɛ ka kɛnɛ in k'ale sigi o de ye association Wulibali kɛnɛ ye association Wulibali kɛnɛ a présidente o ye madame Kulibali Dado Yata Sayi ale de filɛ nin ye Uruzi la ka se madame Keita Gasiri Magasama o nabiri jaune o bɛ ale de la ni karamɔgɔ jaabi a kan ka taa se jɛmantigi ma n'o ye ne yɛrɛ denmuso ye ni o ye madame Sanu Fanta Balo ye o tuma an ye wele bila ninnu de ma an ka jɛ an ka masala émission tako filanan an bɛna don o de kɔnɔ ayiwa an y'a fɔ aw ye cogo min na i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen u ma émission tako fɔlɔ filɛ mais a bɛnna filanan in ma thème ye mariage dans la société malienne, le rituel du lavage des pieds de la nouvelle mariée. Donc faamuyali hakili la o bɛ sɔrɔ nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna continuer ni émission tɔ ye madame Kulibali tanti Dado Yata Sayi ni an ye jateminɛ kɛ yɔrɔ dɔw la an ka furuw la bɛɛ n'i ka tabiya don dɔw bɛ kɔɲɔmuso minɛ ka bɔ n'a ye k'a sigi kolon de kan k'a sen ko dɔw bɛ kɔɲɔmuso sigi kurun kan k'a sen ko an kɔni b'a ye a bɛɛ bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan an fɛ Mali kɔnɔ yan senkoli ninnu na munna dɔw bɛ sigi kurun kan dɔw bɛ sigi kolon kan ani fana a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i bɛ se ka mun de fɔ an ye a kelen-kelen n'a taasira n'a nafa kan a bɛ se ka nafa min lase an ma ou bien n'i bɛ kun minnu don a la k'a nafa mun y'aw kɔnɔ. Madu alhamdulilayi rabbil alamina ɲamakalaw de bɛ nin dɔn kosɛbɛ ma an fana y'a kalan u nɔfɛ. Numumuso bɛ ale de bɛ se k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ mais an bɛ dɔɔnin min dɔn an b'o fɔ kɔɲɔmuso fɔlɔ kɔɲɔmuso tun bɛ sigi kolon de kan kolon kɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ parce que kolon yɛrɛ a tɔgɔ de ye fɛn koloma fɛn bɛɛ bɛ kɔ a la ɲɔ bɛ susu a kɔnɔ fɛn bɛɛ fɛn o fɛn bɛɛ dun i bɛ se k'a fɔlɔ a kɔnɔ malo kama bɛ se ka fɔlɔ a kɔnɔ o y'a sɔrɔ machine mana mɔgɔw b'a fɔ an ka taa kolon na ka taa i bɛ taa sɔrɔ muso 4 npogotigi 4 ou bien mɔgɔkɔrɔba 4 kolonkalan b'a bɛɛ bolo u bɛ susuli kɛ kolon kɔnɔ a b'a kun kuma a bɛ digi a la dɛ mais a tɛ kuma o kɔrɔ ye de ko n'i y'a sigi kolon kan kolon bɛ cogo min na sisan nɔ a maɲɔmɔgɔ tɛ fɛn ɲɛfɔ mɔgɔ ye dɛ u tɛ foyi fɔ u t'a kɔrɔ dɔn yɛrɛ i bɛ mɔgɔ 100 ta mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 maɲɔmɔgɔ la min tun b'a fɔ kɔɲɔmuso ye i sigira kolon kan nin de kama don a t'a dɔn donc kolon kɔrɔ ye di fɛn koloman de don a bɛ muɲu a bɛ sabali o kɔrɔ n'i taara i cɛla la muɲu bɛ sabali bɛ hali a mana digi i la cogo cogo i b'a kun an y'a jateminɛ yɛrɛ kolon yɛrɛ barikaba bɛ kolon na a yɛrɛ o a bɛ susu yɔrɔ min na barika b'a bɛɛ la a bɛ susu yɔrɔ min na u b'a fɔ ni e yɛrɛ dusu ka bon i cɛ dusu ka bon pour que sabali ka na o la komi kolon cogo i b'a bɔgɔden ta k'a kɛ ji la k'a sɛnsɛn k'a di cɛ ma a k'a min bien e yɛrɛ min dusu ka bon wala den min bɛ yen n'a dusu ka bon musoman na i b'a d'a ma a ka ca Ala fɛ a bɛ basigi barika bɛ don a ka ko la a bɛ muɲu komi kolon muɲuna cogo min na kolon ta tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔ. Ayiwa an b'i fo komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Fana Balo
tan da do bora saka fo ke de be chaman do akuka e bise ka mun fani kulunga alhamdulillah ya foto ko na tita mo ko tan da ya be fo kulun fen kulukululen ni a kulukululen do abe fen mo donc ni sigira kan ki bi ladi no de yere ki jija ka ke kuningelay anga da la fon fene do ale de anga da la fon yi an yere bolo de bugla ala barkala amma ko tan da ya foto ko na tita mo ka na la sona oh mais muna do bi si kurunga pasa kulun mancha ro labli kurun be kacheya kurun fana na joro do kurun fana kan kusube muso sigilan kurun muziye muso yedro ibe muso na ka kurun ni sitante hal na mura ka meta ferola amma nga kurun da on ka tan sigidi ka nga ciula me ka buli kana ni kurun donc kurun fem badi o ki siga ka singul yoro la isigi ka kurun ka isigi yoro kele ibasigi isigi baw sigiran la isigi donc la femme ndo akanyi anga la femme ndo anyede na kutui ala barka do ko fenena ala nche aywa gasiri bamu e bu do faraka ma abe faraka bo mato kolo faraka ba kuru faraka ba fona sagira nyono na konde aywa o antena sigi nyokon no la ma bari question ma ba gasiri nam ni question inti temu ngono mais alhamdulillah aw bela jeli ni fengoro wi aw yi fengoro bawi abi hakitu ya fada fali ni aw fe mais wala sa anga sika blasirali soro mi feka aw ni ngani ñoroni na hakilla aw ya farama aya falena aywa hakilla ko ma aw koro utumbe aw blasira chugudi manyomba ko mbi mundi fo aw yi ka aw blasira hal na ya sura nyaje besse ka fo na ya sura manyomba ko mbi fen fo yi ka fen nyira aw la sisano nanto sura manyomba ko bulu ube na ya sura manyomba ko be min fo aw yi ka koro ali saw ku kelimbe sena ne be fe ko yorodo parce que tanda do dasira yoroma masijalo iya nyinga am jaranya fulo manyo harisa to kelengele numbe yo minu yere ya manyo magaya ke olubi manyo magaya do minu do naka nsiya de do ani minu do naka na fulo ni fe ute kelenye de fulo ni ka furu binake ni dogo dara ibaw ni faw ya yira ka fo ninde ya nga lada la manymagani o de bi ni sigi ki ladi karsasina tumbe yi fasola ibina ta dumi ngoni ibina ta mara were de la o mara oni ya mara o te kelen ni tara ibi sigi ki nyemada mimbi ki u ka du kono ibi sigi ki nyemba da to minu be olute minge ifana kanake kanata ki bora ya ko mara min tumbe ya ki bi to mara sigi ye du mara choko te kelenye de du be na mara choko de du ni tari che ba sore iki che ba ki bae ni tara fa sore ika fa ki fae iche koroke oki koroke ika furu inu mogole amina iche ni mo I dogoni abisigi ka furu sa abisigi ka furu dla ni che ko ipati kolomba inye jugu bono che ni ki ka mina che ka tafili ni mo ke bafo e muso tene de muso do abisi yambi abisi yasini aba che kana bla koroke te sika bala o ya soro balmaya be horonya be dambe be che te sika bala itate ne de musodo
a furula kana di ma ka nana dambe de ma ne de muso do itate atita ibila di noye iche ihakili ti iche ko ni iche ko ika danyoro mi danyi ni iche ko mi mandai kana soma ni iche ko mi nga kwai iko ye ko te mani mo ntu mi plasra noye fulo mani maga ani sisa mani maganya ujanya na nyogona mani mo ntu mi mo ladi ubi ladi babi geniji manima sisa ni takera dokotoro yaay aywa Allah ka akli mandama tandaro yari seka dakurunya fula faraka makan ni Allah sunna c'est-à-dire que an bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn maɲumaga ye mun ye kɔɲɔmuso ka dɔgɔtɔrɔ de ye maɲumaga ye i tɛ min dɔn fɔlɔ a b'o de yiri la k'i bilasira ɲuman kan fɔlɔ de o de tun bɛ yen k'a fɔ i tɛ nin kɛ komi Gasiri y'a fɔ ten kana sɔn nin ma kana sɔn nin ma ka fɛn wɛrɛw yira la min ye gundofɛnw ye k'a yira kɔɲɔmuso la c'est-à-dire i b'a kɛ komi i yɛrɛ woloden de don kan'a kɛ dɔrɔn ko natalamɔgɔ de don ne nana nata de kama n bɛ fɛnnin dɔ ɲini dɔrɔn mɔgɔ t'a la o de la kow tiɲɛna sisan foyi ti fɔ foyi ti ɲɛfɔ i b'i yɛrɛ ye maɲɔmaga i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɔɲɔmuso 3 maminɛ an b'o fɔ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ kɔɲɔmuso 3 minɛ denmusonin fitinin a b'o bila kɔɲɔmuso dɔ la ka fɛngɛ foyi tɛ foyi ye parce que u t'a dɔn fi n'i ti min dɔn i bɛ se k'o fɔ wa kɔɲɔmuso ɲamakalaya t'a la hali hɔrɔn dɔw b'a kɛ o sisan alhamdulilayi rabil alamina amsarimuso caman bɛ yen u bɛ maɲɔmagaya kɛ kokajɛ muso caman bɛ yen u bɛ taa maɲɔmagaya kɛ mɔgɔw b'u wele u bɛ maɲɔmagaya kɛ kalan tɛ ani maɲɔmaga ɲamakalaya tɛ kodɔn de don f'i k'a dɔn de k'a fɔ. Ayiwa an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn denbaw aw tulo bɛ nin na mɔgɔ tɛ se ka da i b'i yɛrɛ den kan k'i bɛ taa bila a cɛla la nka i bɛ mɔgɔ min d'a kan o mɔgɔ ɲini i k'o kɛ mɔgɔ ye min n'a ka kan sabula fɛn dɔ de bɛ ɲini a kɔnɔ fɛn min bɛ ɲini a kɔnɔ ni o dɔnniya tɛ mɔgɔ min na ni e y'o si a kɔrɔ a bɛ komi i ye fu sigi fu kunna kɔɲɔmuso tɛ fɛn dɔn min sigira a kunna o tɛ fɛn dɔn jango k'a fɔ a ye a dɔw bɛ yen hali n'u bɛ fɛn dɔn tan t'u bolo i komi a fɔra kuma kɔnɔ cogo min na kɔɲɔmuso joli joli n'a minɛna quartier ni quartier mɔgɔ kelen a ka gɛlɛn ka t'o la dɛ hakili ka taama nɔfɛ de bɛ daɲa o kɔfɛ tani da dɔn ni senkoli bɛ kɛ bɔliniw bɛ yen kasaniw bɛ yen nka an b'a ye sebefu de bɛ ta dɔw bɛ galama ta wali dɔw bɛ filen dennin ta k'a bila filenba kɔnɔ ka kɔɲɔmuso sen ko ni sebefu ye a fɛn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don a fɛn bɛɛ y'an ka laadalafɛnw fana ye munna sebefu i b'a sɔrɔ tuma dɔ la sebefu yɛrɛ n'i y'a ye a ye ɲɛna yɛrɛ ka ŋaɲa nka kɔɲɔmuso sen bɛ ko ni o de ye o ye ɲininkali fɔlɔ ye ne ko kungoli ni min y'i ta ko cogo min na o de don wa ou bien ko cogo yɛrɛ de b'a la. Matu alhamdulilayi rabil alamina n bɛ Ala fo k'Ala barikada min ye fu ye n bɛ kuma o kan i ko sɛbɛfu ni mɔgɔ min bɛ sɛbɛ dɔn sɛbɛ ye yirijan de ye n'i b'a filɛ f'i k'i kunkɔrɔta k'a lajɛ a bɛ kɔrɔta fɔ a bɛ bonya fɔ a bɛ masaya fɔ a bɛ majigin fɔ n'i kunkɔrɔta i bɛ tila k'i kunkolo jigin o ye majigin ye du kɔnɔ i bɛ fɛn dɔ filɛ mais fɛn bɛɛ ti filɛ
sɛbɛfu in tɛ foyi ye a kɔrɔ de ye dɔrɔn k'a fɔ ko barika min b'a la ani sanayɛlɛ min b'a la ani kɔrɔta min b'a la o de la ni kɔɲɔmuso sen kɔnna yan a ka ca Ala fɛ a bɛ basigi a bɛ bonya sɔrɔ a bɛ karama sɔrɔ mais a bɛɛ bɛ fɔ a ye k'a sɔrɔ a mana sigi fɔlɔ a bɛɛ kan ka fɔ a ye k'a sɔrɔ a mana sigi kɛnɛ kɔnɔ n y'a ye nin bɛ ka taa nin bɛ ka taa fɛnw ti ɲɔgɔn fɔ o de ye problème ye anw de wulila sisan k'an b'o de kɛlɛ ka foli kɛ kɔɲɔmuso ye nin bɛ kɛ tan mun na n'a ye ɲininka ka na di ma kɔrɔ dɛ a bɛ fɛ k'a sidɔn de ale bɛ se k'a fɔ a den ye k'a sɔrɔ hali a ma kɔɲɔbɔ fɔlɔ donc sɛbɛfu in yɛrɛ kɔrɔ ye o de ye sankɔrɔta ani bonya ani yɛlɛni sanayɛlɛ an b'i fo fana Balu bisimila i bɛ dɔ fara a kan alhamdulillah o don sɛbɛfu o de y'an ka ladalafɛnw ye an ka ladalafɛnw de bɛ kɛ k'an ka baaraw kɛ o de cɛ ka ɲi i bɛ den sen ko a la ka tila ka dɔ wɛrɛ bila a kun k'a na ka taa k'i ko a la nin koli o de ka ɲi farikolo yɛrɛ ma a ka ɲi an ka ɲɛnamaya yɛrɛ ma sɛbɛfu k'a da den fari kan k'a ko o ye hɛrɛ ni tanuba de o ye bonyaba de donc Ala ka a to an ka to nin sira in kan quoi nin ka di Ala ye nin ka ɲi fɛn faridalenw tɛ mais fɛn kanunenw don n'Ala sɔnna aw bɛɛ da sera sɛbɛfu ma sɛbɛfu kelen tɛ kɛ ka sen ko filen bɛ k'a ye awɔ mun na aw ye filen ta siyo tɛ se ka kɛ ka sen ko wa alhamdulillah an kɔni yɛlɛnna ka filenko de to sen na mun na parce que filen o de y'an ka ladalafɛn ye o de tun b'an bolo filen bɛ kɛ ka sen ko cogo min galama min bɛ d'a kan bolo kana girin ka don ji la galama in de bɛ ji soli k'i tɛgɛ fila ko kɛrɛfɛ filen o de bɛ kɛ ji bɛ to kɔnɔ ka sen ko ni tila kɛra fɔlɔ la o filen n'o o galama ni a senko filendenni fu bɛ bila min kɔnɔ a bɛɛ bɛ d'i ma i bɛ taa n'a ye cɛla la dɔgɔkun bɛ kɛ i bɛ ko ni filen in de ye i bɛ ko ni sɛgɛ filen in de ye n'an b'a fɔ a ma ko sɛgɛ filen safinɛminɛ de nana sisan n'o tɛ an b'a fɔ sɛgɛ filen o sɛgɛ filen in de bɛ kɛ k'i ko o n'o filen i bɛ ko n'o de ye Matu Jalo filen yɛrɛ filɛ ni ɲɛ jɔra la a bɛ dusukun lafiya min d'i ma ani ɲɛ bɛ su la ani ɲɛ bɛ fɛn minɛ ninnu na sisan galama min filɛ a ka ɲi an ka galama ladala galama a minɛli ka ɲi kosɛbɛ dusukun ma i n'a fɔ an ka ladalafɛnw baarali a ka ɲi an yɛrɛ de ma an y'a fɔ cogo min na faridaw tɛ mais u kanunen don an y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw ninnu na an y'u ta ka baara kɛ n'a ye wa an bɛ dugawu kɛ Ala ye barika don olu ta la cogo min Ala ka barika don a la ten Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ayiwa n bɛ segin kɔ fana dɔɔni mun na n'aw y'an sen ko n'aw tilala aw b'an bila k'an k'an sen kɛ ka kolo in ɲɔni k'a labi alhamdulillah kolo min ɲɔni k'a labi o ye i n'a fɔ an ye min dɔn an bɛ dɔɔni min dɔn a la dɛ nin sigira tɔɔrɔ min kan k'a ko a sigira ko gɛlɛn min na k'a ko ka kuma mun f'a ye donc an y'a sɛgɛn ka kolo ɲɔni kolon n'a giriya n'a ka tɔɔrɔya an b'o bɔ yen cogo min an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o tɔɔrɔ ninnu bɔ an ye an ka ko ninnu na kolon ka taa ni a kɔ tɔɔrɔ n'a kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ ye ya Rabbi o kanu de don i n'a fɔ baara ninnu ye dusukunna baaraw ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min musokɔrɔba min bilalen don baara la ŋaniya min b'ale dusukun na ale bɛ baara kɛ ni ŋaniya in de ye f'a ka kɛ mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi de ye a ka dugawu bɛɛ b'a da jukɔrɔ a bɛ ka Ala wele ni kamaw ye kamatigiw ye ka Ala wele ni kamaw ye i bɛ taa sɔrɔ a yɛrɛ ye ɲuman dɔ kɛ min ka di Ala ye a b'o bila ni Ala cɛ ka Ala wele Ala ka se ka ko ninnu ɲa ka d'a ma ka barika don ko ninnu na ka laɲini ninnu sabati cogo min na ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka barika da aw bɛɛ lajɛlen ye aw ka walawalali cogo cɛ ɲuman in na ka kɔrɔmuso
fana balo bora sisan k'a ye fɔ an ye ko ni sen kora file ni fu k'a ka kan ka taa kɔɲɔmuso kun de kɔɲɔmuso bɛ taa ko ala ka so an b'a ye sisan maɲɔbagaw b'o ta yali e yɛrɛ bolo a tali a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ ye ka ɲɛsin kɔɲɔmuso ma wa hakilina la Matu Jalo i y'a ɲininka a diyara n ye ala ye hadamadenw da u tɛ kelen ye i yɛrɛ ya kuma fɔ ka ban n'i tɛ ɲɛ i bɛ mɔgɔ sigi den kɔrɔ mɔgɔ min ye mɔgɔ sɛriyalen ye dɛ mɔgɔ min ye ladiri ye mɔgɔ min ye maɲumaga n y'a kɛ ala kama n y'a kɛ kira kama ka ne taara mɔgɔ ta k'a bila i den kɔrɔ i yɛrɛ jugu kisɛ bilen i den jugu k'o ta k'o bila i den kɔrɔ k'o ka k'o maɲumaga ye mɔgɔ min bɛ k'e ɲini kabini kunna sini e y'o bila i den kɔrɔ k'o ka k'e maɲumaga ye n'o y'i den kuli fo o n'o filen ta ka taa n'a y'a min sɔrɔ i y'a ɲini dɛ parce que hadamaden ka ko bɛɛ bɛ ko fila de bolo den wololen denyɛrɛnin ma ani kɔɲɔ ni fɛn min y'o sɔrɔ fɔ ni ala yɛrɛ y'i kisi fɔ ni ala y'i kisi dɛ a y'aw hakili to denw kɔɲɔmusow ka fu kɔ file o bɛ se ka taa ji de kɛr'o la a kor'o la o mana biri o ji bɛ ja ka n'i ye mɔgɔ kɔli futa matu n'i taara baara n'a baara y'a minɛ ala k'an kisi dɛ an tɛ fuko in bɔ a la an ka file in to maɲumagaw bolo maɲumaga bɛɛ tɛ kelen ye dɛ fana bali bɛ yafa ma parce que e y'i ka baara kɛ ni ala kama baara ye ne sera na ala ɲa ne y'an ka baara kɛ ani ne nana don a la wari ɲini na o tɛ kelen ye dɛ ala sago i sago ayiwa gasiri ni senko kɛra n'aw tilala an b'a ye u bɛ ji tɔ bɔ kɔɲɔmuso senkɔrɔ kun de b'o la wa ou bien tila kɛra ji la de wa a bɔnna kun b'a la kun b'a la ji ye nɛɛma ye ji ye hɛrɛ ye fana balo y'a fɔ ka ban maɲumaga n'i b'i yɛrɛ kalama i tɛ kungo ji sigi ka sɔrɔ i ma ala wele n'i ma ala tɔgɔ wele e bɛ ka ala tɔgɔ wele ji min na a kɔrɔ ji la o ji bɔn n'a sen kɔrɔ a bɔntɔ a bɛ kuma de dɔn n y'a ɲini ala fɛ ni ji ala de y'a ji da ji ye dusu sumaya ye ala ka i dusu sumaya i cɛlasigi la ala k'i sen n'i bolo sumaya ji in bɛ bɔn n'o de ye o ne taara maɲumaga ta denmisɛnnin fitinin mɔgɔ min yɛrɛ bada kun ma ko hami bɛ fɔ ko muso kɔɲɔkɛ bali o den ni kɔɲɔkɛla den de kelen ye ne taara mɔgɔ min ma deli ka kun ma ko ne taara o bila i den kun kulen na o bɛ nin bɛɛ dɔn k'o b'o fɔ wa ala k'an bɛ sahaba ma ala k'an kunnaja ayiwa an bɛ aw fo hali bi aw ka walawalali cogo cɛ ɲuman in na hali bi ni jateminɛ kɛ senkuli in kɔnɔna la tuma dɔw la an b'a ye fana denbaw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ jalatigi de b'i jɔ a b'i jɔ kɔɲɔmuso tɔnkɔrɔ jalatigi b'i jɔ kɔɲɔmuso tɔnkɔrɔ a bɛ na o b'a ka dantigɛliw kɛ faso la denbaw bɛ dantigɛliw kɛ an b'a ye fana cɛlakaw fana bɛ yen olu fana bɛ dantigɛliw kɛ olu dun fana bɛna dantigɛli kɛ musow de bara ɔ kɔrɔ jumɛn b'o fana la o kɔrɔ ka nɔgɔn kojugu Matu aw bɔra aw ka so ka na anw ka so aw bɔra ka so aw nana aw ka so aw bɔra ka so aw nana aw ka so ɔ a ka ca ala fɛ cɛlakaw kuma bɛ d'olu de ma fɔlɔ
u bɛ dantigɛli kɛ u ye min ye muso la u den yɛrɛ ye min ye o bɛ fɔ bon en même temps muso jalatigi min jɔlen bɛ kɔfɛ o fana bɛ ka den de lakɔlɔsi ka kuma di denba bɛɛ kelen kelen ma den ye barika min sɔrɔ yan'a ka taa o bɛ fɔ ninnu ye cɛlakaw ye a ye baara ni baara min kɛ olu ye a ye barika min sɔrɔ olu ka so n'a taar'u fɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ den barikaman don baarakɛla don bonyamuso den don a yɛrɛ ne kɔni fɛ a kɛkun y'o de e bolo bi bi in na est-ce que min bi fɔ kɔɲɔmusow kunna o kɛwale b'u la wa mais Gatire o de fɔ sisan ala kama ko ayi i ma question faamu ko denbaw bɛ min fɔ o denw kunna n den ye nin ye n den ye nin kɛ n den y'a fɔ tan n den y'a kɛ tan ye est-ce que e yɛrɛ bolo bi denw anw fana ta denw min bɛ f'u ma o kɛwale est-ce que u b'o kɛwale yɛrɛ cɛla la wa ani mun o ye question wɛrɛ de ye o si ni question wɛrɛ de posé o voilà o ye question wɛrɛ de posé mais olu ka ala denma ka ala deli to ye o olu kɔni b'a fɔ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan anw den ɲini ka taa an ye den mais a bi dɔn yɔrɔ jumɛn cɛla la a bi dɔn o yɔrɔ de la ka fɔ wagati sera o y'an signalé c'est pour que ma ne ka question faamu hali dakuru ɲɛ kelen na ne k'i ma singoli na ko denbaw bi jɔ a kɔrɔ cɛlakaw bi tanuni kɛ musolakaw bi tanuni kɛ i y'o jaabi n k'i ma sisan yali denbaw bi tanuni min kɛ ka ɲɛsin u den ma k'a fɔ n den ɲini kɛ n den bi tan n den bi tan n ka so est-ce que o waleya bi sɔrɔ den ninnu na n'u taar'u cɛla la wa a fɔ kun de ye pour k'a waleya ka c'u la mais est-ce que denw bɛ ten bi wa den kɔni tɛ ten ɲininkali y'o de ye ayi o kuma kɔni t'a la o de la an b'a fɔ kabini question daminɛ na fɔlɔ furu ani sisan furu nin de y'a danfara ye baw de bɛ fara denmusow kan k'u mankutu k'a sɔrɔ mankutu ma se o yɔrɔ la ayiwa wagati sɛbɛkɔrɔ gurun na fana balo ne ye question dɔ posé aw kun aw saba bɛ pan n'a kunna mais ne bɛ segin ka na nɔ la o question ye question jumɛn ye ne ko yali kungoli in kɔnɔna la n ko n'a y'a sɔrɔ kocogo dɔ de bɛ kun in na tan da dɔn ko kocogo bɛ kun in na mais question ye an ma se k'a dɔn kocogo bɛ kɛ cogo min na bon alors que c'est très important parce que fɛn o fɛn ni kɛcogoya b'a la n'i y'a k'a kɛcogo la a lafiyada bɛ bonya mais n'i m'a k'a kɛcogo la a bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔ ye comme tan da dɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kunkolo kan ka kocogo di teliya la wagati ale sɛbɛkɔrɔ na alhamdulillah kunkolo bi ko a kan ka ko cogo min i n'a fɔ i bɛ seliji ta cogo min an y'a f'i ye cogo min na kunkolo ko musokɔrɔba o ka sɔrɔ ŋaniya b'a la a ŋaniya ka ɲi a bɛ k'a tɛgɛ fila ko ni duwawu de ye k'a bolo bɔ kutaw la adamaden kunkolo ni sen ni ɲɔgɔn cɛ fitinɛ bɛɛ de b'o la adamaden ka fitinɛ bɛɛ de b'o la a ka hɛrɛ fɛnɛ bɛɛ de b'o la o an bɛ ala deli ji min bɛ ka k'a la nin nɛɛma min mana yala ala ko nɛɛma ji di anw bɛɛ ye anw n'ale bɛɛ ye ni tɔɔrɔ bɛ den in fɛnɛ na don ala ka don an n'o bɛɛ lajɛlen cɛ nin ji in ka kɛ sababu ye ka nin tɔɔrɔ ninnu bɔ an na ka ni ma fili ni min ta n ka mɔgɔkɔrɔbaw nɔ na o y'o de ye an b'u ko n'o ye a bɛ ko n'o de ye ka a ko ni seliji kocogo ye siɲɛ 3 siɲɛ 4 ka se ka duwawu k'u ye ji min bɛ kɛ kunkolo la ka se sen ma ala ka se k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ wasa ye den kolen kɔrɔ kɔfɛ ala ka den fitinɛ min mana kɛ den kɔ ala k'o fitinɛ ni faga ni ji in sababu ye min bɛ ka fɔ ala k'o mɛn ni tulo di den ma min yera den fɛ n'o ye jama ye ala k'o to den hakili la den ka sigi kɛ n'o ye ni ala ka jɛ ye awɔ ayiwa folikan jumɛn b'i bolo walasa ka émission kun cɛ alhamdulillah rabbil alamin a barika ala ye a barika ala ye a barika ala ye a barika a tigi an bɛ kira mamadu fo sallallahu alaihi wasallam ka an barika da an bɔkolo bɛɛ lajɛlen ka barika da sirifike ala an bɛ ala fo ka ala barika da
Asid Sherif Usman Madan Aidara ani kureshini bani asimika zamzameyo anye dine kanu ka mangutu bela jelen kanu ni kramo kemi alno asura anta krefa alno asura tando alere bukote ma ibi do gerere no la yasoro alika kandu me ani doro ka je bita sura kalumbola kramo anye kramo kana anye kalawro kana yo defanyi aw muso na ko dine kada ya ta kalawro la anye ni bedo ala na kramo sababu yala me wala na kramo sababu yayi ante bok mala na manga kramo baba dameli ani Umar Samake baba dameli ka bo senu ani Umar Samake ka bo kala bankuro amba fo ko alanche ko akra mo no che ko ambo fo ko barkan manda u yankala ni hakawiye ka kala na nga chabu ya to ka kala na siginyo ka hakawiye ka kala ni anga dung na ni nyo che hake ambo fo ko barkata ni mando kuni che ko ala barkata sara o ko fe tasiri fuli kan juma bi bulu kan yashin an karum bawma alhamdulillah rabbil alamin matu sanna foli ke mi ra foi ka chesirila ki foi ka timinanjala ki fo ka yire nafaka mugore nafaka nyen nafa imana se fenfela ni masiga barake ani fube damakaka ma bibla bara dole te siga ke e ka ni bara ni ni bora telela mugo tanta do onado asababu bora jona ika chesiri ambe sababu ye joye Usman Sherif Madan Aidara ka Haidara ami wele minda an file baga na lame baga anga sagango an dambe korola anga sagango anga horo nyana anga tan dambe korota anga wolumba anga barake nae anga ande una modon kala nae no kera amika nyere ma horo nye eko yire I farafi ekete farafi barake farafi nyewa ima ke farafi tubabuye ima tubabu ya soro farafi nya tarakito donc anga nyogon kala mato buga nyi kala ngoy bini blaita ina koy ni folote koy ini cheika chesirila ini cheika chesirila donc ami la me baga befo ka laje baga befo haketo beninga sallallahu alaihi wasallam ne ka foli ka surun kosɛbɛ kala fo kala barka da ala min sɔnna ka bira anw kɛnɛ kan hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ siga an bɛ siran mɛ an ja jɔra ni e yɛrɛ ka cɛsiri kabini kunun kabini radio la bonya min b'i bolo ka se anw ma n'antɛ anw man ka sigi yan anw sigiyɔrɔ tɛ yan mɛ e kama anw sigira yan k'i fo k'i barikada ka tila k'an karamɔgɔ fɔ min kɛra sababu ye ka jogo ɲuman dɔn an bɛɛ lajɛlen na danfɛn tɛ yen jogo jugu tɛ min na mɛ ale kama an ye fɛn caman bila hali i ye fɛn dɔ kɛ ko kunun n'i y'ale ka kumakan ma i bɛ segin kɔ k'i ka denbaya dilan n'a ye an bɛ transition mɔgɔw fɔ kosɛbɛ président u bɛ k'an ka danbew sigi ka na dɔɔni dɔɔni ka d'a kan ko bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka min kɛ dugutigiw a y'u lahɔrɔnya u tun dogolen don sisan bɛɛ b'u dɔn ni ala ka jɛ ye o baara a fɔlɔla an karamɔgɔ la ala de ko k'an k'an danbe dɔn i k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ yanni i ka mɔgɔ wɛrɛ dɔn mɛ a ma fɔ i ka ban mɔgɔ wɛrɛ la dɛ mɛ i k'i yɛrɛ dɔn i ni bɛɛ ka jɛ mɛ ka n'i ta bila mɔgɔ ta ɲɛ donc an b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ ni y'an don kɔni sigilen kuma na kɔni ale de don matu di ci i ni baraji ala k'i sara an bɛ telesigi fila kanubaga bɛɛ fɔ a n'a lamɛnnibaga a n'a filɛlibaga diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la anw bɛ taa ɲɛ sa a bɛ sɔrɔ bi émission in de la i ni baraji ayiwa an filɛbagaw ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw sigiyɔrɔ la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la tele Sherifula ale filɛlen don jamana kɔ kan kosɛbɛ o tuma an bɛ foli ni tanuni di an kanubagaw ma
ka foli ni tanni ta k'a di ba Sanga Bajo ma n'o ye a Seydi Usumani Sherifu Madani Hayidara n'a kanubagaw a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sababu ko i kana ji d'a ma i kana to d'a ma nka i kana ɲina sababu kɔ k'a ni cɛsiri ani timinandiya badabada foli k'a tɛnku bɛɛ lajɛlen na Adama Saliya Kulubali k'a yɛrɛ fana fo a ka cɛsiri n'a ka timinandiya n'a ka nisɔndiya la o tuma k'a Kulubali bamanankɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini dali masa fɛ Ala ka sigi wɛrɛ jira ni aw la to bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam.